kira ka bon ala bolo ka se degré min ala kira kun di kɔfilɛ ayi a kun tɛ kɔfilɛ non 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 i b'i to mobili kɔnɔ ka kɔfilɛ ye rétroviseur fɛ cogo min na a bɛ kira Mamadu ladege o de la n ka diɲɛ na ko fansi tɛ ni kira ko t'a kɔnɔ ɲuman sira kan rétroviseur nin ye ladegeli dɔ ye a bɛ ala kira de ladege sallallahu alaihi wasallam donc a rasul sallallahu alaihi wasallam kɔnɔni dɔ bɛ yen ko jɛfulenni a bɛ pan ka tun di a filani bɛ kɛ ɲɔgɔn nɔfɛ dɔ couleur ye comme chocolat dɔ ye bilenman ye o mana sen kelen ti ta ka kelen bila fɛ jɛfulenni bɛ sago dɔɔni ye bɛ sago dɔɔni donc o bɛ kira fana taama cogo la ten o de la hali mɔgɔ minnu bɛ yen n'u hakili girinnen don dɔw bɛ yen u ti faamu ne kɛ fiyewu i bɛ pɔndi kulonkɛ u tulo kɔnɔ n'u y'a mɛn n'u bɔra i kɛrɛfɛ a bɛ bɔ o kɔnɔ o kɔnɔni nin n'i ye a tɔgɔ ye di Sanokɔrɔ ka falata nin sa n'i y'a sɛbɛn siɲɛ 72 ka kɔnɔni ni sisi kunkolo sisi k'a mugu k'a la n'i y'a di mɔgɔ o mɔgɔ ma hakili gere ko tɛ dɛ hali n'a y'a sɔrɔ fali de don a tigi bɛ kala jɛfeledenni kunkolo ale min bɛ kira Mamadu la sallallahu alaihi wasallam fɛn bɛ fɛn kɛ fɛn ye abu ni funteni b'i ka so kɔnɔ fɛn dɔ bɛ ko kilimu n'i ye kilimu k'a la i ka so bɛ suma f'i bɛ birifani biri i la fo nɛnɛ b'i minɛ o y'a sɔrɔ dɔw wɔsilen don mais munna e ka so sumana parce que i ye fɛn dɔ de kala o de y'a suma o kumana o de ye sababu ye mais n b'a fɛ ka min f'i ye sababu ti bonya ka kɛ ala nɔ ye ala yɛrɛ fana ti dɔgɔya ka kɛ sababu nɔ ye mais u bɛ tagala ni ɲɔgɔn ye u bɛ ɲɔgɔn accompagner ni ne sigilen bɛ n ka kungo kɔnɔ minɔgɔ bɛ ɲini ka ne faga ne sigilen bɛ sirada la n ye ji ɲini fan bɛɛ n ma ji sɔrɔ ni e abu nana n'i ka mobili ye i ye fɛɛrɛ minɛ a Konate a bɛ cogo di ji minɛ i k'i min n b'a fɔ ni abu tɛ minɔgɔ kun b'an faga sababu nana ni abu tɛ minɔgɔ kun b'an faga o tɛ sɔsɔlila ko ye o ne kun bɛ kungo kɔnɔ de minɔgɔ de kun bɛ ne na mais ni e tɛ minɔgɔ kun bɛ ne faga mais jɔnni fana jɛnna ni e nani ye ala mais ala yɛrɛ m'a fɔ Konate ji filɛ dɛ ayi sani e kana ne ni ala tun ka surun ɲɔgɔn na ko akramu ilaykum min hablil warid e sera ka ji di ne ma ni ne ye min cogo min na mɔgɔ sɔn ala kun tɛ se k'a fɔ Konate ji filɛ k'i ye ala ko non o se b'i ɲɛ dɛ mais min ni talo kana Allahu akbar a bɛ na ni sababu ye a bɛ na ni sababu de ye mais sababu in de tɛ se ka na ni ala tɛ mais sababu in tɛ ala yɛrɛ ye ne b'a fɔ ni abu tɛ minɔgɔ kun bɛ n faga e yɛrɛ abu b'a fɔ ala k'o tɛ wa ala k'o don parce que e ka mobili kun bɛ se ka e nun fu bɔ sira la sani ne cɛ o mana ala k'o don o ye sababu de ye n'an ko an bɛ don ye i mago bɛ min na sɔrɔ la i t'o sɔrɔ mais fɛn o fɛn bɛ yen n'i bɛ kuma kan adamaden ka se k'a dɔn fo k'a nafa dɔn denmisɛnninw filɛ nin ye minnu bɛ ekɔli la kabini u bɛ kilasi fɔlɔ la sani kilasi 5 ni 6 ni 7 cɛ i bɛ bere ta u nɔfɛ sɔngɔla joona fɛ i b'u gosi a taa kalanyɔrɔ la don dɔ la u b'i bɔ n'u sera kare kunna u b'u dogo parce que kalan man d'u ye mais n'u y'a dɔn kalan de bɛ se ka kɛ sababu ye ni mɔgɔ bɛ kɛ comptable ye kalan bɛ kɛ sababu ye n'i bɛ se ka kɛ jamana président ye kalan bɛ kɛ sababu ye n'i bɛ se ka kɛ directeur ba ye i bɛ se ka kɛ ministre ye i bɛ se ka kɛ dɔgɔtɔrɔ ye n'u y'a dɔn ko kalan bɛ na n'o ye waati min na u bɛ kaye ta dugu tila fɛ tɔw bɛ sunɔgɔ la olu de bɛ yaala yelenw kɔrɔ npotow kɛrɛfɛ u bɛ kayew dayɛlɛ parce que u ye kalan nafa dɔn mais san'o cɛ i ye gunsanmisɛnnin tugu o la donc mɔgɔ ti fɛn o fɛn nafa dɔn a tɛ se ka cɛsiri donc kirakansoli ni kirakansoli nafa dɔn i mago bɛ fɛn o fɛn na i b'a ye a bɛɛ bɛ kirakansoli kɔnɔ dɔrɔn ala yɛrɛ de bɛ sɔli kɛ e kan ala yɛrɛ de bɛ sɔli kɛ ala de bɛ sɔli kɛ Konate cogo di n'i ye sɔli kɛ ala kira ka siɲɛ 1 ala b'a fɔ i mana kira kanu cogo cogo i ti ne bɔ koyi ala yɛrɛ bɛ keleya i la ala i ti ne bɔ munna i ma da kelen ma wa n bɛ tankɛ sisan e dana sɔli siɲɛ 1 ma mais ala ye siɲɛ 10 kɛ n'i ko ala e ye 10 kɛ wa n yɛrɛ bɛna 10 kɛ sisan ala b'a fɔ n bɛ 100 n'i ye 100 kɛ ala b'a fɔ o don wa bon n ye 1000 n'i ye siɲɛ 1000 kɛ ala b'a fɔ o don wa e farisogo dɛ k'i to a kan nin farisogo in k'a haramu di alima kan a bɛ garanti d'i ma ala bɛ garanti d'i ma ci kɛ dɔwɛrɛ la ni kira kan sɔli mana ala ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima ko ala ni a ka mɛlɛkɛw bɛ sɔli kɛ ala kira Muhamadu kan aw minnu leminɛnen don a ye sɔli kɛ ala kira Muhamadu kan
aka kisi ka kisi cogo ɲuman na kisi cogo ɲuman na kira kan sɔli n'a kun danna mɔgɔw ma dangu min ye a la parce que mɔgɔw kun tɛ yen mɔgɔw nana de ala b'a fɔ an ye kuranɛ sura dɔ la ko hali ata ala l'insan hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura ko yali ko waati dɔ nana adamaden ma adamaden yɛrɛ kun tɛ fiyewu waati dɔ kɛra adamaden kun tɛ yen adamaden bɛ ala bolo komi fauteuil min bɛ sigi so kɔnɔ sanni ka fauteuil san i bɛ mun i bɛ so de jɔ fɔlɔ ka kiripe fɔlɔ k'an bolo ni fɛnw k'a kɔnɔ o bɛɛ bannen kɔfɛ i bɛ fauteuil ni télé ninnu lana o tuma olu ye kɔfɛ fɛnw de ye donc adamadenw ye kɔfɛ fɛnw de ye diɲɛ ko bɛɛ bannen kɔ mɔgɔ sɔrɔla ka taga bila a kɔnɔ ka se ka mɔgɔ fisaya ka tɛmɛ a bɛɛ kan mais mun nana n'o ye ala kira ko kira de ye adamadenw fisaya ka tɛmɛ a bɛɛ kan o tuma na adamadenw bɛ sɔli kɛ kira kan dabaw bɛ sɔli kɛ kira kan sosow bɛ sɔli kɛ kira kan tumuw bɛ sɔli kɛ kira kan kira ka sɔli kɔfɛ kosɔn ala ye tumu dɔ kɛ dako fila ye dako fila yɛlɛma ko fila ka tila ka valeur di tumu in banakɔtaga ma kuranna kɔnɔ tumu jumɛn don diden de don ala b'a fɔ ko wa fihi shifa'un linnas diden di nɔnɔ min bɛ diden na n'u k'a ma ko miyɛli ala ko ko miyɛli ye bana fura de ye bana fura ye miyɛli nin yashfi al-amurad bɛ banaw de furakɛ mais mun kosɔn bana fura don mais mun na ala ye valeur di nɔnɔ ma n'i ye di nɔnɔ lajɛ dikisɛ lajɛ jiri minnu ka kunna diden b'o dun minnu ka kumu a b'o dun minnu ka basi a b'o dun lemurukumuni diden bɛ lemurukumuni feere dun a bɛ si feere dun a bɛ jala feere dun a bɛ zaban feere dun a bɛ jiri feerew de dun jiri minnu yɛrɛ ti couleur kelen ye fiyewu o de la ala b'a fɔ ko mukhtalifu alwanuha u couleur ti kelen ye i bɛ taa zaban lajɛ o bulu bɛ cogo dɔ la ka jala lajɛ o bulu bɛ cogo dɔ la ka si lajɛ o bulu bɛ cogo dɔ la ka mangoro lajɛ o bulu bɛ cogo dɔ la mais ninnu bɛɛ dunnen kɔfɛ k'u kɔnɔ fa mun bɛ o fɛn ɲagami ɲagaminɛw de ta k'o yɛlɛma k'o kɛ di nɔnɔ ye fo ala tilala ka valeur dɔw la ko bana fura don ala de ye diden défend ta ko bana fura don bawo a bɛ fɛn kunnamaw de bɛ dun mais n'a ye fɛn kunnamaw dun k'a ban sisan a b'a fɔ ala ma n ye fɛn kunnama dun kumuma dunna basima dunna o tuma na kunnama dunna min bɛ yen a man kuma a man basi o dunna n y'a modèle bɛɛ dun o tuma ala b'a fɔ i bɛ mun fɛ a b'a fɔ n b'a fɛ i ka kabako yira i ka danfɛnw na n ye jala min dun jala ka kunna mais n t'a fɛ i ka jala banakɔtaga nin kunna yan n ye lemurukumuni min dun o ka kunna mais n t'a fɛ lemurukumuni ka o kumuya ka kɛ banakɔtaga in na ala b'a fɔ o tuma n'i mago bɛ o la kumuya kana y'a la basiya kana y'a la a kana goya f'a ka timiya ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan n'i mago bɛ o la dɔrɔn n bɛ se ka dalilu kelen dɔrɔn d'i ma sɔli kɛ Ahmad al-Bashir kan